OTS est là pour tous vos besoins en matériel électronique et électroménager. Sistra Technologies est une société de prestation de services et de commerce, évoluant dans le domaine des nouvelles technologies de l'information et de la communication, la fourniture de matériels biomédicaux, la bioinformatique. Ce JT vous est présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, le CNAM INTEC, spécialisé dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise. Nous sommes à Badialan 2, immeuble ex-cinéma ABC. Antiak permanence wandi la wala saga okuna foni aw bisimila ko dogo kibaru kene kan bakruba mun bangulu ulu fleni jenogoyan kumbe opération barkan ni sali che dans giru la benya fole sura bi dogo kibaru kono ame domine ko bi bolo sira kila sababu ka sanini fere tugo ya kula na tanga jamana kono abe wala li sura soni aw bisimila ko kula ga dogo kibaru kene kan ina fam kunya faw ye bakruba la chugomina français jamana nyamo no Emmanuel Macron o la selige arabado novembre ko le shegi samba flan mugan fla kayira ka foko jenogoyan baran kumbe opération barkan ani farafina cece jamana ni nyongo chono e seli ko dans girola jamana kumbe français ni sel jamana ni nyongo chabe san kono tombo nana kadija ko ni alebe nyefoli kai barkan no be an fe an farafina ni asan shekin wala saka mamlutilon kele farafina anga jamana kono yan fanfe damena sigi uluga baraketa wala anga jamana kono o la seli kera franci jamana nyama fe aka chikando sinfe mun kera tulun arabadon novembre kalo kle shekin samba fla ani mogan fla opération serval no yelemena ka ke barkani samba fla ani mogan nani nu kun kele no wa kele ke cheba duru ani keme duru chari mali kono yani aka se chenchenbo jamana towla kabini février kalo samba fla ani mogan fla franci jamana nyama kunye barkan nga barabla ko fo malila ka sabu ke sama mi kume jamana oni nyonche ka ke ni mali da fe jamana to yi mali de kera jamana fola e mina dan sigira barkan nga barala utkalo kletan duru samba fla ani mogan fla barkan nga bara joli la seri senfe Emmanuel Macron ya yira aka chikan kono ko faransi tina to bara bambalila jamana werola ame wakati mina iko sisa faransi kelege che ba saba no lube Niger Chad ani Burkina Faso ulu kan ga bara jo pew ka ben kalo woro jatema ka kenu ga bara ke to ga terrain kan nin kele ke choto munun tora tena bara ke ukelina nga uni jamana kono kele chew be na nyogon deme bara ke nyogon fe ni bara jo en kundo fana bisa ke farafina jamana obe ga teria munyini uni urisi nyogon che yorom do téléphone fere tabe sore kololen fara kula kan téléphone be dilan wa machine fen chama wara de be fere ni yorena aya famia ka fokan kame maltel dalima ame domne ko bi bamako ka chama ya ka foko maltel da yorema chama buga nan songo soro yoromina amna tay gira kulubali ale wulla ka munul kay anga nyama da ka soro lumfe Maltelda e sugu mina aferu bikeino. Ni yoro kofole nyashine no maltel siège koroma o de ato ke maltelda e. Ano telefoni mina fere bagaw aglan kelaw. Fogata se telefoni era fere bagaw ma olu bebe soro ya no. Wa amana ke telefoni sugu ya o sugu ya yi. Mangante kotige ni yoro kofole na. Ni aye maltelda la. Bon, généralement, il y a un domaine là. Appareil de téléphone et de tablettes. Sinon, para suga chama moro bekian. Ordinateur be feré, ordinateur be la be. Bon. En même temps, téléphone be feré, téléphone be la be. Para kera chugo chugo. Wasoro kumado be kala ibe nafasoro. Fa chama. Kumado be kala ibe perdi fa chama. Ina fo jatemina ba ira na chugumna maltel da yoro e fembela jele me soro yoro mina do be na jaw ani dong lusa ni yoro ko folena mogo do ga fola maltel da yoro e kulangolo chama be ke yoro mina nga mi e dawda sina yugo e ale ko kale ma son o kuma folema tiendo mogo ba la olu be nyagamini ke sa me be gana mino o to wa kele mbogo agara tugo ibe beni mogo do sago mogo ni fi mi ibe beni i nyogona de wa ni kai ni na sugu wona ibe beni mogo ni mai wa ni mai ni na sugu wona ibe beni mogo kulon fini ma fama mais parfois kai me ibe beni mogo jugo fana be ke wa mais souvent ni war do bena e ba soro mogo ni mando be soro ki arranger soit ni war do bena wakati lo mogo kulon do be soro ga i nyagamingo abe sanda madamani bo maltel da feregelaw kun gena amikani fe nale kun ye Bamako gouverneur koroyi o ko nye dogumbala se ni feregela nunuma bon o degun yɛrɛ o tɛ se ka fɔ ka ban
ne yɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ o degun kɔnɔ mɔgɔ o mɔgɔ k'i ye baarakɛla ye k'i ye commerçant ye i kɛra baara suguya o suguya kɛbaga ye tant que i sigilen bɛ sirada yan fan fɛ n'a nana fɔ k'i ka wuli ka bɔ yen vraiment i bɛ degun sɔrɔ parce que e ye denbayatigi de ye don dɔw bɛ k'a la i b'a sɔrɔ i bɛ mun ɲini ka sɔrɔ bi o de bɛ taa kɛ sini nasɔngɔ ye don dɔ wagati dɔw bɛ k'a la a bɛna sɔrɔ économie tɛ i bolo donc wajibi ye degun ye. Finiw fana bɛ sɔrɔ Malitel da la nka feerekɛlaw ka fɔ la sugu man di sisan k'a sabu kɛ gɛlɛya minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ ye. Ne tisi feerela yan nɔ a bɛ san 2 bɔ bon Malitel da feereli yɛrɛ la ne kɔni n ye nafa dɔɔni sɔrɔ a la parce que n bɛ ka n da balo sɔrɔ a la dɔɔni salon ni ɲinan kɔni tɛ kelen dɛ bon ɲinan kɔni y'a gɛlɛn dɔɔni dɛ parce que fɔlɔ la marché bɛ cogo min na sisan kɔni a tɛ o jira a tɛ ka fɛn kɔ. Feerekɛla minnu bɛ nin sugu kɔfɛlen in na olu kɔni y'a fɔ an ɲɛna k'a fɔ ko sugu in bɛ ka nafa s'u ma u ka fɔ la i tɛ Malitel da ja dɔn f'i ka na a kɔnɔ o kɔfɛ mɔgɔ min bɛ yen nɔ Malitel da feerekɛlaw ka lafasali tɔn kunna ale ma sɔn k'an ka ɲininkaliw jaabi. Bɔlɔlɔsira bɛ labara kosɛbɛ e-commerce ale ye sanni feere mun bɛ kɛ bɔlɔlɔsira fɛ a kɛlen no sababu ye maa caman bɛ se k'i ka nasɔngɔ sɔrɔ yɔrɔ min na Fatumata Darame ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye kun min na e-commerce in ka di mɔgɔw ye. Tellement que réseau ka di ne sa kelen ma utiliser. Bɔlɔlɔsiraw matarafalen don kosɛbɛ sifinnakaw bolo ani an ka kɛnyɛrɛ ye cakɛdaw wa a kɛra sababu ye ka sanni ni feere nɔgɔya sannikɛlaw ani feerekɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ o kɛlen don ko ɲumanba ye bi na. Bon feerew bɛ k'a sanfɛ marketing de don bon dɔw y'a kɛ manamanako kɛyɔrɔ ye mais comme jama mana kɛ cogo o cogo bɛɛ n'a takun don mɔgɔw nakun tɛ kelen ye bon mɔgɔw b'a utiliser cogo min na kelenw tɛ dɔw bɛ feere k'a kan dɔw bɛ manamanako k'a kan a ka ca quoi an bɛ marketing de k'a kan an bɛ feerew k'a kan. Maa caman kɛlen don ka bɔlɔlɔsiraw matarafa. Ne b'a utiliser kun min kama ne tɛ taa yɔrɔ bɛɛ la bon ne bɛ nafa sɔrɔ a la parce que i b'a sɔrɔ ko dɔw bɛ kɛ ne bɛ information de sɔrɔ a la TikTok, Instagram ani Facebook tellement que réseau ka di ne sa kelen ma utiliser. Kunnafoni di kɔfɛ caman kelen don ka bɔlɔlɔsira ninnu kɛ ɲɛnajɛkɛyɔrɔ ye. Ne bɛ réseau tɛ ne bɛ kɛ ne bɛ WhatsApp ne bɛ n ka feere kɛ WhatsApp de la parce que ne ka client bɛ dɔn ni samara feere de ye muso samara ni sac o ni pochette ne y'a fili statut kan dɔrɔn donc o bɛ y'a ye dɔrɔn ne bɛ livraison k'u ma quoi min bɛ minnu bɛ kɔfɛ an kɔfɛ duguni na ne bɛ samara d'olu ma quoi. feere de n bɛ baro kɛ WhatsApp la dɛ ne bɛ baro kɛ WhatsApp la n bɛ TikTok la yɛrɛ n bɛ TikTok la fɔ n bɛ yɛlɛ mais n ka base yɛrɛ WhatsApp de parce que bi na Mali kɔnɔ an bɛ marché ni WhatsApp de kosɛbɛ. Bɔlɔlɔ ninnu kɛlen don fɛnba ye sifinnakaw bolo ka d'a kan u tɛ se ka ɲɛ u kɔ jango an fɛ yen Mali kɔnɔ kow bɛɛ sirilen don bɔlɔlɔ la o bɛɛ kɔfɛ caman kelen don ka kɛ feerekɛyɔrɔ ye bi na. Fonɛnɛ bɛ k'i kun bɔ o ye waati ye waati min na fiɲɛ sumalen bɛ ci kosɛbɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye ka bana lase denmisɛnninw ma Fatumata Sisoko ale wulila ka se Dr Mariam Kanta ma n'ale ka baara bɛnnen don denmisɛnninw furakɛliw ma ladilikan minnu bɔra o ɲɔgɔn ye la an ka jan k'o lajɛ. Bon fonɛnɛ waati nɛnɛ bɛn wa fana fiɲɛ de bɛ ci donc ni nɛnɛ juguyara kuma dɔw la banakisɛ dɔw de bɛ caya kojugu o banakisɛ ninnu an b'a f'olu ma virus o virus ninnu dɛ olu de bɛ na ni infection baw ye o bɛ na ni infection respiratoire ye an b'a fɔ mun ma fugonfugonna banaw ou bien ninakilila banaw a bɛ se ka kɛ mura ye a bɛ se ka kɛ mimi ou bien kulodimi o banakisɛ kelen ninnu fana bɛ se ka na kɔnɔboli banbaliw bila denmisɛnninw na donc kɔnɔ bɛ boli u bɛ fɔnɔ an b'a fɔ o ma gastro-entérite an y'a remarqué k'a fɔ denmisɛnnin ninnu ka kɛlɛdenw parce que kɛlɛdenw de bɛ organisme yɛrɛ la ala y'an dan n'o ye quoi ni microbe donna an farisogo la dɔrɔn o kɛlɛden ninnu de b'an dɛmɛ sɔnni an ka fura ta pour que ka microbe ninnu gɛn o denmisɛnnin fitinin ninnu ko kɛlɛden ninnu ma se u ma kura fɔlɔ donc c'est pourquoi olu ka infection ka ca donc denmisɛnnin fitinin ninnu fana an y'a remarqué k'a fɔ olu ti jɛya sariya ninnu bɛɛ dɔn u b'u bolo don fɛn bɛɛ la bolo b'u da kɔnɔ bolo bɛ fɛn bɛɛ la quoi o de b'u ka banamisɛnninw caya sɔnni u ka jɛya dɔn jɛya bɛ kɛ cogo min na u k'u hakili k'u ka denmisɛnninw na ni nɛnɛ bɛ waati min na u ka fini girimanw d'u la u ka ji caman d'u ma
ka to ka nu hɔnna ninnu nettoyer an b'o message de d'u ma ka to k'u bolo ko an n'u bɔra jardin na k'u ka finiw changer parce que u bɔ jardin ninnu na ni crèche ninnu na ni banamisɛnnin caman de o banamisɛnnin ninnu de bɛ na ni nin bɛɛ ye u bɛ na ni germes ye donc u kɔn k'u tɛgɛw ko ka to k'u ka finiw changer. Mali kɔnɔna kunnafoni ka taa se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw ma olu bɛna las'an ma teliya la Abdoulaye Maïga fɛ. An ka jamana kɔnɔ Abdoulaye Diop n'ale an ka minisiri min ka baara bɛnnen don an ka jamana ni jamana yɛrɛ cɛko ɲɛnabɔli ma ale ni Russie ka lasigiden min bi yan o ye ɲɔgɔn ye kɛ alamisa tɛmɛnen novembre kalo tile 10 san 2022 o ɲɔgɔn ye sen fɛ Russie ka lasigiden ye cikan sɛbɛn dɔ di Abdoulaye Diop ma min kɔnɔna na Russie jamana ɲɛmɔgɔ Vladimir Putin y'a ɲini Assimi Goïta fɛ a sen ka ye Russie ni farafina jamanaw ka sigikafɔba min bɛna kɛ Saint Petersburg Russie jamana kan juwe kalo natɔ san 2023 nin ɲɔgɔn ye sen fɛ lasigiden y'a yira ko don nataw la Russie ka minisiri min ka baara bɛnnen don Russie jamana ni jamana yɛrɛ cɛko ɲɛnabɔli ma k'a bɛna Mali la. Guinée Conakry kiiritigɛlamɔgɔw y'a yira alamisa tɛmɛnen ko Alpha Condé ni maaba 187 minnu tun bɛ baara la a ka fanga waati la k'u ka nafolo bɛna jɛ o la. Novembre kalo tile 3 tɛmɛnen minisiri min bɛ kiiri kunna a ye yamaruya di kiiritigɛlamɔgɔw ma u ka bila ni maa 188 ninnu kɔ ka d'a kan u kɛra sigannamaw ye minnu sen bɛ se ka ye nanbara yuruguyurugu sɛbɛnni yɛlɛma a n'a ɲɔgɔnna caman. Kiiritigɛlamɔgɔw y'a laɲini finitigilakaw fɛ k'u kana to maa kɔfɛlen ninnu kelen kelen si kana bɔ jamana in da fɛ minnu bɛ jamana kɔnɔ. Nigeria jamana kan araba don tɛmɛnen su fɛ ka dugu jɛ alamisa la so 2 jenina kalafili kun kan ka kɛ minnu kɔnɔ. Nin kibaruya in dira maa minnu ka baara ɲɛsinen don kalafiliw labɛnni ma jamana in kɔnɔ. Maa minnu ye nin waleya in kɛ u ma se ka dɔn fɔlɔ wa minɛ caman de tiɲɛna nin sen fɛ minnu b'a to kalafili ninnu bɛna se ka kɛ wa kalafili minnu labɛnnen bɛ sen na u kan ka kɛ février kalo natɔ tile 25. Italie gouvernement ɲɛma Giorgia Meloni y'a yira jumadon tɛmɛnen ko Faransi ye tungarakɛ maa 3,500 minnu bisimilali jɔ a ka jamana kɔnɔ min kun bolo dalen don nin sa in na k'a digira la kosɛbɛ. Italie minisiri min ka baara bɛnnen don jamana kɔnɔ ko ɲɛnabɔli ma a y'a yira ko Italie sɔnna ka tungarakɛ maa 90 de to yen u ka don a ka jamana kɔnɔ. Nga Europe jamana tɔw minnu kun kan k'u jɔ ni tungarakɛ maa 80,000 ka kow ye u sɔnna ka maa 117 dɔrɔn de bisimila u ka jamana kɔnɔ. Kunnafoni ko ta nasira la ni ne bɛ dan sigi bi dɔgɔkun kibaruya la mun labɛnna Actuel Media ɲɛmaayaso fɛ ka lase aw ma ani cɛw ka ɲɛmadali la aw kan bɛ diɲɛ waati wɛrɛ Ala ka Mali kɔlɔsi. CJT vous a été présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, le CNAM INTEC, spécialisé dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise. Nous sommes à Badialan 2, immeuble ex-cinéma ABC.